وهم مهتدون. Allahu akbar. Mɔgɔ minnu limaniyara, u ma sɔn k'u ka limaniya tiɲɛ ni filankafoya ye, ni nasiko ye, ni sɛbɛnko ye, bugu ni tafetigi, tɛnɛsu ni alamisasu. Sɛbɛnden dɔ bɛ kungokodonna kɔnɔ, dɔ bɛ dilan kɔnɔ. Nasiji kɛlen ka ɲɛgɛn kɔnɔna fa, tiriwariw mana dayɛlɛ, kabako bɛ yen. Mɛlɛkɛ bɛ n'i ɲiminɛ ka nin bɛɛ to a nɔ la, o tɛ se ka foyi kɛ. I salen kɔfɛ, saya ni malo, i ko ka go Ala, i ko ka go mɛlɛkɛw ye. Ala bɛ tila k'i kanu sabati. I b'o nasi mun kan n'i jɔ dɔrɔn, i cɛ bɛ surunba ci la. Baya a bɛ morikɛ wele: "Aa, kunun ta ma marché dɛ. Kabini n ye fɛn in mun kana n jɔ, a y'a ɲɛjugu bɔ n na." Fɛn min Ala b'i fɛ dɛ, a bɛ fɛ i ka nin to yen de, i k'i ɲɛsin Ala ma. E ma ye, a b'a an ma ye, musow bɛ mori baara la diɲɛ don de, cɛw bɛ ka fasi kura kɛ. Aa, i bɛ taa fo Kolokani kɔfɛ bi, ou bien i bɛ taa fo Sɛnɛgali wo kɔnɔnaw na. Ɔ, Sɛnɛgali kɔni, hali o kari n'i daji tu, i bɛ bɛn a dɔ ma ye. Aa, caman kuncili t'a ban. I bɛ bɔ yen ka na dɔrɔn ka nasiji fitinin kɛ dumuni na ka dɔ mun i la dɔrɔn, i ko bɛ goya i cɛ ye. Sɔrɔ ka kasi daminɛ: "N dun ye n se kɛ dɛ, n ye n se kɛ." E ye se kɛ mun na? Nasiji mun wa? Sɛbɛndenw kaburu kɔnɔ, barikantanya wa? Ko maa min ma sɔn k'a ka limaniya tiɲɛ ni mori baara ye, ni nasiji ko ni sɛbɛnci ko ni filankafoya fitinin n'a belebele, n'i ma sɔn k'i ka limaniya tiɲɛ n'o ye, ninnu de ye mɔgɔw ye. Hakilisigi ni basigi, o ta ye diɲɛ na. Ni hakili sigira ka tɛmɛ tawhiditigi kan, i bɛ taa lahara. Ee, basigi, n ko muso yɛrɛ k'i sigi: nasi tɛ n bolo, sɛbɛn tɛ n bolo, tafo tɛ n bolo, diɲɛ foyi tɛ n bolo, n jigi dalen don Ala kan, n bɛ ka n cɛ bonya, n bɛ Ala kɔrɔ. O y'a dama hakilisigi de ye diɲɛ kɔnɔ. Muso 100 jɔ, foyi kunkurunin tɛ muso min bolo, nasiji t'a bolo, sɛbɛn t'a bolo, tafo t'a bolo, foyi t'a bolo. Ee, muso 100 la, i tɛ kelen sɔrɔ. E m'a bɛɛ ye ji kunna sufɛ, a ye t'u ka babi dagaw kunna, u bɛ kilisi minnu kalan na groupe kan, i t'a lamɛn. Ala bɛ k'anw fɛ tan. Nin bɛɛ ka ca, nin bɛɛ kun tɛ. Hakilisigi ni basigi y'o tigiw ta ye. Wa lahara, Ala de bɛna o tigiw kanda, wa Ala de bɛna alijana kɛrɛnkɛrɛn. Ala ye alijana da tawhiditigiw de ye, a ye tasuma dilan kafiri musiriku morikandonnaw de ye. A y'aw tulo dayɛlɛ, n bɛ k'o fɔ aw ye bi. Tasuma dilanna muso, muso morikandonna, muso koloni filila, muso nasijitigi, sɛbɛntigi, kafotigi. N'i ma Ala kɛ kelen fo k'i sa, barika tɛ don i la. I bɛ bɔ an bila diɲɛ kɔnɔ wa? An ɲɛ tɛ vérité la wa? Ee, malimatu, ji gansan dun tɛ kun. Jitigi o, ji sanfɛla o, a bɛɛ y'Ala ta ye. N balimamuso, n b'i deli. O de kama ne ko diɲɛ laban muso ma, n k'a ye Ala kɛ kelen to, aw bɛ sa tɔɔrɔ la. Preuve filɛ nin ye, preuve en appui. Diɲɛ don o don, mami Sakɔ bɛ preuve kura d'aw ma. Siga t'a la. An bɛna tubi don jumɛn? An bɛna Ala dɔn don jumɛn? An bɛna siran Ala ɲɛ don jumɛn? Musow, n y'aw questionné: an bɛna mori baara jugu dabila don jumɛn, ka cɛ yɛlɛma k'a kɛ i kelen ta ye? Bilahi, n'i jiginna kaburu kɔnɔ don min, i bɛna Ala dɔn, i bɛna dɔn ko Ala ta ye tiɲɛ ye. Allahu akbar. A lajarabi bɛ muso o muso ka sabali koyi. An tɛ sa ni kiriw ma tigɛ. Muso joli to na ka taa lahara? Muso joli to na ni cɛ sara, n'i tila ka n'i sigi filadenw ka teri jugu ta baga muso ma, a sen janyalen da, a bɛ ta, o ye teri jugu ye. An k'o bɛɛ to yen. I ɲɛ bɛ muso mori kan don na, a ɲɔgɔn teri jugu tɛ diɲɛ kɔnɔ. Allahu akbar. N'a bɛ teri jugu saraka bɔ, a y'a di mori kan donna muso ma, dabalitigi. Silamɛw, preuve filɛ. Mami ko musow ma, n ko n'i kumana, a bɛ kɛ muso dɔw kɔnɔ ko k'i b'u contre de la. Ne bɛ contre la, n b'i dɔn. La la. Dɔw bɛ se ka dimi u yɛrɛ ma ten: "A tɛ bɔ an da la, aw yɛrɛ t'a kɛ yan." Nin ye k'i dusu suma, i ka bɔ moriso la sa. Ne b'a dɔn ko ne yɛlɛlen joli kan o. Siga t'a la. U bɛ se k'u sigilen to ka nkalonba dɔ tigɛ k'o da i la. O kɛra anw tɔgɔ n'an jamu ye, o t'anw tɔɔrɔ koyi. Nkalon n'o yɛrɛ ma d'anw na, an bɛ marché tugun. Dɔ fara daraja kan. Ee. A takbir. Suma takbir. Dɔw bɛ se k'u surunba ci, k'u ɲɛjuguba b'u la. Aa, ne ko k'i ta ye baara in ta, e ma wele wajuli yɔrɔ la yan dɛ. Sakɔ. E, mɔgɔ min ko man di, e b'a na mun ɲɛ wajuli yɔrɔ la? Sakɔ Mariata. Aa. Dan bere bɛ bɔ n ko afirikɛmuso tɛ ala kelebaganciya kuma fɔ. Ee, san 23 silamɛya tawhidi kelen san 10, ala kira sigilen, kisi nɛɛma b'a ye, a jolilen, a dalen, a nisɔndiyalen, a nisɔngoyalen, a bɛ diɲɛ ko ko la diɲɛ na, a bɛ ka kuma ala ye kelen de kan. Kelen tɔ bɛɛ jɛra san 13 de la. An bɛna mun de fɔ aw ye ka tɛmɛ o kan? N'i ko ɛ muso y'a to malimati ka wajulu ka di, mɛ nin yɔrɔnin dɛ, ɔhɔn, bɛɛ n'i ka taabolo. Heyi, silamɛya in tɛ taabolo ko ye dɛ. Diinɛ ye ala ta de ye. A ye ala kira bila ka n'a sanuya k'a ɲɛfɔ an ye, kisi ni nɛɛma b'a ye. N'i t'a lamɛn, ta ka bɔ mɔgɔw da la, kana an senkɔrɔla firiki, kana mɔgɔ si tɔɔrɔ. Silamɛmuso, walahi, n bɛna exemple bɔ aw ɲɛkɔrɔ. A y'a fila da ɲɔgɔn ma tan: tawhiditigi ni ala ye, tawhiditigi ni muso morikan donna, jɔn bɛ gagner cɛlasigi la? Jɔn bɛ lafiya? Jɔn dusu bɛ suma? A ye diɲɛ fɛn bɛɛ bila, a ka nin fɛn wolonwula ta, a y'a sɛbɛn aw dusukun na, a k'a lamɛn kule la ka taa bila dusukun na, k'a wolonwula baara ye ka k'i ni ta. Mɔgɔ bɛ don alijinɛ na ni cɛ tɛ sa. Kuma bɛɛ de tɛ fɔ, n'o tɛ dɔ kɛra. Maa bɛ don alijana la, mɔgɔ dɔw kabi u wolola u ma furu, walahi, u kaburu kɛlen don alijana so ye. N m'a fɔ n bɛ mɔgɔ décourager furu la dɛ. N ko bɛɛ k'i cɛ bonya, bɛɛ ka t'i cɛ kɔ, bɛɛ hali sisan t'o kuma la, bɛɛ ka sabali ya. Mɛ tiɲɛ ka fɔ aw ye, musoya ni ta, cɛ tɛ kɛ ala ye koyi, foyi tɛ se ka kɛ ala ye fo ala. Cɛ, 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 n ko de b'i bila mori baara jugu la. Muso furula, a ye ee ee mami Sakɔ b'a fɔ a ye kuma bɛɛ: ee muso, a ye mori baara dabila, a ye hasidiya ni ɲɛngoya jugu dabila sigi la. Ne ko cɛ ko sera mori baara la, cɛ ko sera sinamuso ta tiɲɛ na, cɛ ko sera waliden baara la, cɛ ko sera a ka hakɛ to ka cɛ bɔ cɛya la, cɛ ko sera nin bɛɛ la. Han, n'i tɛ fɛn fɛ, furu kan. Sakɔ. Muso, a tɛ fɛ ka min mɛn, mami Sakɔ b'o fɔ aw ye. N t'aw nɛgɛ o, cɛ ka bon muso kelen ma sa. Ee, o bɛ sɔrɔ ka taa fɔ ah malimatu, e dun ka d'anw ye, kan'o fɔ sa. N ko n b'a fɔ. Sakɔ Mariata, takbir. Tiɲɛ mana na, tiɲɛ ka fɔ ɲɔgɔn ye sa. Ni cɛ yɛrɛ kelen ta ka fila ta ka ban, est ce que n'a ma fila ta, e place bɛ dɔn wa? Ala tɛ muso dɔw ka bonya yira k'a cɛ kan, parce que e kelen de b'a bolo, a tɛ sugu dɔ tɔw la o, ale fɛ e tɛ foyi ye. N'a taara filanan ta, n'o mana jan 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 kɛ, walima sabanan, n'o ma kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye, a bɛ n'i ka bonya segin ma. Mɛ n'o fana kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye, aa, ko tiɲɛ n'i bolo dɛ. Barawula sa. Aa, ko tiɲɛna. Muso, an ka ɲɛ sa. Ale furula cɛmanin duuru. Hey, ala bɛ ye koyi. Aa, tuma dɔ la, a fɔbagaw bɛ k'an lamɛn sisan. Ala ye cɛman duuru di mɔgɔ min ma furu la, ka musomanin fila d'i ma, ala ye mun tɔ to e ye? Den wolonwula. Sinamuso nana o furu la, jaw ma ko ale fɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ. N ko dɔw bɛ sinaya kɛlɛ kɛ fo ka t'u sa. Ee, lahara ka gɛlɛn manamana ma koyi. Fɛn min ye manamana ko de ye, sinamuso ko, mɛ diɲɛ wuli de don dɔw bolo. O de kama i bɛ mori baara kɛ, a tɛ kɛ bɛɛ la dɛ. N m'a f'i ye, n ko n'i magala sufɛ selila la, i magala intouchable la. Muso filanan in ye sufɛ selila ye, ala jɔn don, a ka kuma man ca. Cɛmanin kelen, musomanin fila. Ee aba, ala tun bɛ ko bila ka lahara kɔnɔ banna. Belebele bɛ taa ɲɛnabɔ yen, mɛ ala bɛ kiiri tigɛ diɲɛ na ka kɔn lahara ɲɛ. Musow, a ye se k'aw y'aw ka sabali, a ye bɔ moriso la, a y'aw jigi da ala kan, a ye hasida ni dabali dabila. I bɛ lafiya furu la. Jɔn b'i to nin na k'i bɛ lafiya? Doni min b'i kun kunu, ko ninnu ka bon mɔgɔ ma. A b'a dɔn, lumière dɔ, ala ye lumière dɔ de kɛ dusukun na, yelen dɔ de bɛ adamaden dusukun na, ala y'a bila a la. Han, walahi, lumière in a ka bon diɲɛ ma. N'i y'a ɲɛsin diɲɛ ma dɔrɔn, a bɛ jigin de, a bɛ komi ni courant ye fili minɛ. Mɛ n'i y'a ɲɛsin ala ko ma dɔrɔn, yelen tɔ bɛ bonya ka taa, i bɛ nɔrɔ ka taa. I bɛ lafiya ka taa. Ale ye cɛman duuru, musoman fila. Sinamuso nana cɛmanin kelen dɔrɔn de sɔrɔ, Ala y'o de d'a ma, ani musomanin fila. U bɛɛ bɛ sigi la. E jaabi kabako la ji jukɔrɔ diɲɛ don o don. I yɛrɛ ma se mɔgɔ min na siɲɛ kelen, i ma s'a la siɲɛ fila, i ma s'a la siɲɛ saba, i t'o to yen. A taara doma kɔgɔlen dɔ de fɛ yen dɛ, k'a bɛ fɛ ka cɛmanin faga, k'e taw ka kɛ fɛn ye. O bɛ kɛ. A mɛnna, ne delila ka kabako dɔ fɔ aw ye, a bɛ san 7 ou bien san 8 bɔ. N ko n taara dugu dɔ la, fatɔkɛ saba bɛ yen, u bɛɛ bɛ faliba la. U ba ka dabali n'a ka ŋaniya juguya nɔ. Allahu akbar. A takbir. N'i taara dugu in na, u bɛɛ bɔlen, i b'o ye, a bɛɛ fa kelen, ba kelen, a saba bɛɛ kɛra fatɔ ye. Allahu akbar. Mais n t'a dɔn ni mɔgɔ hakili b'a la. N t'ale ma bi. A taara domakɛ fɛ yen, a ko k'a bɛ fɛ ka den baara ka don nɛgɛ la. Furu sera nin ma. Ah, Ala y'i sɔn duuru la, kelen bɛ min bolo, e ko ko f'e k'o ta tiɲɛ. Ala ko ko ayi, k'a da kan t'e bolo, ko nin ba to yen, nin den to yen, ka ba to yen, ko nin ye ne ka jɔn den ye, nin bɛ su jɔ. Allahu akbar. Ɛ muso, an bɛ ko ko la, an ka gɛrɛ Ala la. Tɔ bɛɛ ye tile fila ko de ye, a bɛ laban Ala ma. Muso, yanni k'i préparé ni sanu, heyi, ni si tɛ nin bɛɛ to, i préparé ni Ala ye. Allahu akbar. Foyi tɛ s'i la. Wa n y'o de fɔ diɲɛ bɛɛ ye, mɔgɔ o mɔgɔ n'i donna africain du kɔnɔ bi, n'i ma préparé ni Ala ko, i bɛ to nari jukɔrɔ ji la. Allahu akbar. Africain du kɛra kabako ye. N'i ma dɔn ka bɔ jugu la, k'africain ko a ma k'a bɛ baara k'a ye bolitigi, a bolitigi n'a moriganani, hali n'u tɛ banna, u bɛ fa la. Cɛ ye baara kɛ, cɛ kama ko problème foyi t'a la, k'a bɛ baara kɛ k'a d'a ma, ko ka taa don kaburu la, ka baara kɛ k'a don nɛgɛ la, ko k'a sinamuso dennin ka sa accident na. Ɛɛ, africain muso dusukun gɛlɛyara koyi. E nin bɛɛ cɛ nɔfɛ tɔ ko ye, k'e ka tila ka lafiya o furu kelen na. Tu es qui? Qui et qui encore? I ye jɔn ye? I bɛ taa min? I bɔra min? I bɛna sigi min? K'afirikɛ ye baara kɛ ka d'a ma, ko taa don kaburu la. A taara don kaburu la, tile 15, a nana, a ko morikɛ ma ko ko tɛ ka marcher dɛ, ko foyi tɛ ka kɛ den na, ko n'a ye den ye, k'i b'a k'i biɲɛ don a nin na. Hasidi, i ta wolola duuru, o b'i bolo, i bɛ baga waliden ta kelen ma mun na? Muso, mun y'an kɛ ɲɛngo ye? Mun y'an kɛ hasidi ye? Jɔn b'i to nin na k'i bɛ lafiya furu la? N'i yɛrɛ lafiyara, fo k'i sa, i denw tɛ hɛrɛ ye. Wa i bɛ lafiya fɛn fɛn na, o ye tɔɲɔli lafiya de ye, o tɛ laban dɛ. Wa fo k'i sa, i dusukun kɔnɔna a tɛ lafiya, i bɛ apparence de kɛ mɔgɔw ɲɛkɔrɔ. An ka fara ɲɔgɔn na. A seginna ka taa, morikɛ ko ee, la ilaha illallah muhammadu rasulullah, kabako bɛ ka da jɔnw kan, k'i bɛ misi 300 trois finman, k'an b'o faga bolo kan, k'a bɛ manifester. Bɛɛ b'o dɔn, muso filanan, bɛɛ b'a ka silamɛya dɔn, bɛɛ b'a ka sufɛ seli kalama, bɛɛ b'a ka saraka ko kalama, bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ basigilen don, bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ ŋaniya ɲumantigi don. E bɛ s'o la wa? Wa ka kabako f'aw ye, u bɛ taa misi kunkolo de san a n'a sen ka n'a bila 1500. N'i ye 100 000 ta, u bɛ wari tɔ bila u kun. Ni na san fɔ wa, an tilala baara la, misi kunkolo tɛ, ou bien u bɛ taa garabali la ka taa misi bosotɔ ou bien misi kan tigɛtɔ, u bɛ 2000 di dɔ ma dɔrɔn, ko e k'an bɛ ko dɔw de la k'o filmer, ka sɔrɔ k'o ci o tigi ma, fo Faransi, fo Amérique, fo Allemagne, fo Italie, fo Angleterre. Awɔ, an y'i ka baara kɛ bi. Mun ye misi faga la? U bɛ misi duuru sɔngɔ de minɛ dɔw la. Hey, e tɛ se k'o kɛ ka yatimɛden dɔ ka ekɔli sara k'i jigi da Ala kan. I balima fantan dɔ bɛ yen, ka balo don ka so, ka nasɔngɔ d'a kan, hali a tɛ se miliyɔn ko ma, malo bɔrɛ fila di i sinji fantan dɔ ma dɔrɔn, i ka 20 000 d'a kan, i k'i sigi ka Ala lajɛ. Mais i bɛ taa miliyɔn 5 di morikɛ ma, foyi. Ala bɛ tila k'i ta tiɲɛ ka fara a kan. A ye misi finman wari di k'ale bɛ n'o faga boli kan, ko den bɛna, k'a bɛna ko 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 bajugu bɛna manifester. E Ala k'an bɛɛ kisi u tɔɔrɔ ma. Ko b'u bolo. E ni Ala t'i bolo, a ma nɔgɔn dɛ. Ala k'an bɛɛ kisi sitanɛ baara ma. E Ala ka k'an fɛ, Ala k'an ta. A ye baara in kɛ ka don kaburu kɔnɔ, ka tila ka nin kuma fɔ ka da kan na ni misi finman ye, an b'a faga, a bɛ manifester. Silamɛw, a ye faamaba lajɛ, kabako masa, mɔgɔ ka juru tɛ to Ala min na. Kalo kelen, a denkɛ fɔlɔ taara accident kɛ sur place. Ee, mami saka ko muso ma k'a y'o nin ta sa. Walahi, ni maa kɛra dabalijugutigi ye dɔrɔn, i bɛ sa, lafiya ti, i tɛ lafiya i ɲɛ la. Ayi, lafiya kɛli ma haramu ye. Silamɛw, kalo kelen, kalo fila, kalo saba, kalo naani, an bɛna se kalo duuru ma. Denkɛ filanan tɛ dɛ, Ala y'i pan o kunna fɔlɔ ko n bɛna dɔɔni dɔɔni. A tɛ reculer, a tɛ avancer. Ayi, a bɛ na ka bɛn heure min ma, a bɛ na ka boli ma tak ka na presse faama ma. Denkɛ sabanan de sinna ka bɔ ka moto ta k'a bɛ taa ci dɔ la. Silamɛmuso, o fana taara kɛ yiko kelen sur place. Fila. Ee, kasi bɛ sen na, kasi kun tɛ se ka fɔ. I b'a fɔ jɔn ye? Ah, mais Ala ɲɛ bɛ dogolen na, ɲɛ bɛ bangelen na. I taara morikɛ fɛ don min, a kɛra Ala ɲɛna. I ye dabali don kaburu kɔnɔ, a kɛra Ala ɲɛna. I taara misi finman sɔngɔ di don min ko sumayara, a kɛra jɔn ɲɛna? Ala. Fɛn bɛ muso ka tɔɔrɔ de daminɛ, a bɛ sa ni tɔɔrɔ ye sa. N'i bilala mɔgɔ min ka diɲɛlatigɛ la, jɔn bɛ i bɛ lafiya tugun? Kalo 5, kalo 6, kalo 7, kalo 8, kalo 4 de fɔ ka kalo 9na, den camancɛ ta ye accident kɛ, a tora a la. Maaw kamana ganna. Den joli? Cɛman saba, dencɛ saba, kalo 9 kɔnɔ. Suɛ a y'a dɔn sisan ko ko bɔra kulonkɛ la, k'a mɔgɔ ko kungo banna, k'a tɔ y'a Ala ko kungo ye. Don kelen dɔrɔn, cɛ dalen a fɛ yen dɔrɔn, 2 heures, a taara sinamuso in ka da kɛ kɔ kɔ kɔ. Tuma dɔ la, sinamuso in bɛ k'an suit sisan direct la. Ko kɔ kɔ kɔ, 2 heures, muso ka seli heure, muso y'a woro gosi. Ee, ne b'a fɔ n ko musow bɛ ɲɔgɔn dan yan de, e bɛ se nin na. 2 heures plein, a cɛ t'a fɛ yen, a bɛ tapis kan. Ee, hɔrɔnmusow b'a kɛ tan de, jɔnbaw b'a kɛ tan de, walimusow b'a kɛ tan de. Ala ye jɔn minnu kanu, olu ka technique filɛ. Atakbir! Atakbir! Summa takbir! 2 heures, masaba jiginnen don sankolo laban na, a ko n ka jɔn mun ka di, i bɛ mun fɛ, a fɔ n ye. O tuma muso barikama sigilen, Ala ne tanga, ne denw tanga, silamɛden bɛ tanga. Mun bɛ se taw la ni lajarabi tɛ? N'i bɛ Ala dala, hali n'i ye san 10 kɛ lajarabi la, i sigi don dɔ la, i bɛ Ala ye. Walahi, i ka san 10 lajarabi ni tɔɔrɔ, i bɛ ɲinɛ a bɛɛ kɔ. Ko kɔn kɔn kɔn, muso ye salam bila sɔɔni. Muso ko ee, ko don ko karisa ko su kora dɛ, k'a ka di. Ee Ala, ɲɛji b'a dilan bi dɛ. Ne ba, dabalijugutigi ɲɛji bɛ se ka dilan bi, ani tubi Ala yafa ma, o bɛ se ka dilan bi. N'a tiɲɛna, dilan cogo t'a la. Dɔw a y'i sigi muso kɛrɛfɛ. Allo? Ala k'an kɛ Ala kelebagaciya tigi ye. Allahu akbar. A donna dɔrɔn, a ye porte taper. Muso ko k'a ka don. Kasi dɔw bɛ yan, nimisa tɛ dilan. Dɔgɔmuso k'a ma ko e karisa, ko mun bɛ yen? A ko karisa, ko n ye fɛn bɛɛ k'i la diɲɛ kɔnɔ. N ko hadamaden de bɛ pressé, ko bɛɛ bɛ ɲɛdɔn. Ahan, silamɛmuso, maa tɛ se k'i ka kɛlɛ kɛ, a ye kɛlɛ to Ala ma. Ni ne mɔgɔw ye fu la bi, an bɛɛ bɛ kɛlɛ la, an bɛɛ bɛ kuma la, an bɛɛ bɛ ɲɛfɔli la, an bɛɛ bɛ damakasi la, ça ne sert à rien. I bɛ damakasi ba la, a bɛ mɔgɔ nege bɔ hali Ala la. Damakasi min don, a b'a dɔn wa? Mɔgɔ o mɔgɔ i ma n'o ye, i b'i ka problème fɔ ye, a man ɲi. A man di Ala k'a ye jɔn na k'i b'i ka problème fɔ bɛɛ ye. To Ala kɔ, ko bɛɛ bɛ ɲɛdɔn ne ba. A ko karisa, ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ k'i la, mais n sera dandugu. A ko n y'i den baara k'a don nɛgɛ la. A ko n ye baara k'i yɛrɛ la, n ye diɲɛ fɛn fɛn k'i la, fɛn bɛɛ, ne bɛ se ka fɛn fɛn k'i la diɲɛ kɔnɔ, n y'a bɛɛ k'i la dugu la, mais n y'a ye a kelen min minɛ. Donc muso y'i yɛlɛma k'a lajɛ, a k'i ye fɛn caman kelen na, Ala y'a bɛɛ yira n na sugu la. Muso y'a jaabi, a ko karisa, ko mɔgɔ tɛ se ka bɔ fɛn bɔ kalama, mais n bɛ caman kalama. A k'i ye fɛn caman kɛ ne na, ne y'a bɛɛ ye sugu la. Ne b'i jaabi parce que ne b'a dɔn ko ko bɛ kotigi bolo. Allahu akbar, takbir. Allahu akbar. K'a ko ko karisa, ko n sera dandugu. Awɔ, n'i tugura ala jɔn kɔ, i bɛ se dandugu. N'i tugura sufɛ selila kɔ, i bɛ se dandugu. I tɛ tɛmɛ i dan kan. Silamɛw, fo ka dugukolo meleke, mɔgɔ tɛ se ka jɔ Ala place la. I b'i se de kɛ k'i jɔ fo k'i sa, i tɛ se ka Ala ta fɛ. Musow, a ye moriw to yen sa, aw k'aw ɲɛsin Ala ma. A takbir. A y'u to yen, u ka misɛn, a y'u to yen. A tɛ se ka lafiya furu la dugukolo kan f'a ka nin yɔrɔ de bila. Nin de ka gɛlɛn bi. A bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ni moriw tɛ, ko muso tɛ se ka sigi furu la. O bɛ se ka kɛ yan? F'e ka fɛn dɔ de kɛ cɛ kɔnɔ, n'o tɛ i tɛ sigi. O de bɛ bɛɛ kun na. A ko ne y'i den baara k'a don nɛgɛ la, n den saba tora a la. A ko n'i ma yafa n ma, tɔ fila bɛ to a la. Ni joli kɛra diɲɛ kɔnɔ bi, mɔgɔ min yɛrɛ seereyara ne ma ni nin ɲɔgɔn ye, n tɛ se k'a kɔnte k'a ban diɲɛ kɔnɔ. Wa mɔgɔ wɛrɛ t'a fɔ u da malimatu, ne ye sinamuso baara, Ala y'a bɛɛ segin n ma. Mɔgɔ bɛ ne wele k'o fɔ ne ye, malimatu, ne ye baara jugu kɛ n sinamuso den na, Ala y'a segin n ta ma. Mɔgɔ dɔw bɛ ne wele de, walahi malimatu, k'i ka kuma ye tiɲɛ ye dɛ, ko n y'a haramu, ne y'a bila. Malimatu, n y'a kɛ karisa la, n y'a ye di, a seginnen ma. A tɛ kɛ bɛɛ la o. N'i bɛ dabali kɛ, i sinamuso b'a kɛ, a bɛ se ni sitanɛ fɔrɔla ni ɲɔgɔn ta ye, i ta bɛ se ka s'o la, a tɛ se tawhiditigi la dɛ. Walahi ala jɔn in kasira parce que k'a ye i yɛrɛ de kɛra i den sababu ye. Muso kasira ka kasi ka kasi. A ko karisa, ne tɛ s'i la koyi. E Ala, a donna ka na muso in sɔrɔ min na dɛ, maa tɛ s'o tigi la. Ayi, Ala b'i lajarabi de, mais mɔgɔ tɛ se sufɛ selila la ka sigi k'a fɔ aw ye, mɔgɔ tɛ se sujɔla la ka sigi k'a fɔ aw ye, mɔgɔ tɛ se alama sɔli tigi la. A takbir. Ayi. Summa A takbir. tiɲɛtigi. Tɛ se. I bɛ taa, i bɛ na, i bɛ taa, i bɛ na, i bɛ tila k'i jɔ i janti kan, se ka foyi k'a la. A ko karisa, ko n t'a dogo dɛ, ko n bɛ taa bɛɛ ɲɛfɔ n cɛ ye min yɛrɛ ye kojugu kɛ. A ko karisa, n b'i ka yafa de kɔ bi, i ka tila ka dugawu kɛ n ye Ala ka n kanda. A ko ne tɛ diya n ye ko tugun dɛ, ne b'a dɔn n tɛ diya n cɛ ye fo lahara. N bɛ segin, n bɛ taa bɛɛ fɔ n cɛ ye, mais n nana i ka yafa de ɲini, denni minnu bɛ n bolo, Ala k'u to. Allahu akbar. Ɛ, muso kasira ka kasi ka kasi. A tilalen kasi, a y'i ɲɛ kɔrɔta a la, ko karisa, ko ne yafara Ala kama, ne bɛ Ala fo, Ala min ma ne labila, n yafara Ala kama. Ni malolen de bɔra ka taa cɛ lawuli ka bɔ sunɔgɔ la k'a bɛɛ ɲɛfɔ. E m'i yɛrɛ faga tɛ, n t'i yɛrɛ sutura. Ne de fɔ n ka n ka yɛrɛ sutura dɔrɔn. A ye yafa ɲini e fɛ, a y'a k'i min na, mais tellement n'i kɛra filankafo ye, Ala bɛ mago don i la, n'a b'i su ka bila i yɛrɛ de la, a b'i den su ka bila i la, a bɛ cɛ su ka bila i la. Hali i bɔtɔ, wulu bɛ wowo ci la, hali wulu bɛ bila i la. Filankafoya man ɲi koyi, hali wulu bɛ bila i la. Hali baarakɛla, so baarakɛla, a k'a kɛ to n'i kumana o fɛ, o bɛ se ka mɔn n'a yɛrɛ ma ten. N k'i bɛ kɛ poison de ye, i ko bɛ goya bɛɛ ye. Hadamaden, muso ka mori baara bɛ se degré dɔ la, walahi ko bɛ goya bɛɛ ye. Hali i tɛmɛtɔ gansan kare kɔnɔ, ni mɔgɔ min ye fo b'u ɲɛ ɲimi, n ko Ala b'a halaki de jigin i kan, a mangoya mugu bɛ jigin i kan de. N'o tɛ ne ye Ala kɛlɛ, Ala kɛlɛbaganciya tigi ye. Hali ni du bɛɛ bila i la, bɛɛ bɛ tila ka segin i ma. A ma kɔrɔbɔ n'a bɛ fɛn fɛn ɲini diɲɛ na, a tɛ Ala ɲini ka taa sigi k'a bɛɛ ɲɛfɔ a cɛ ye k'a ban. Cɛ ko k'i ta kɛ k'i ci. K'i b'i yɛrɛ ye ko n t'i gɛn ka bɔ i denw kɔrɔ, mais k'i b'i yɛrɛ ka sigi la. Cɛ ma ban a la, cɛ m'a gɛn koyi, mais hali sini Ala ye kɔɲɔmusonin de bila sanfɛ. Awɔ, Ala kelebagaciya bɛ sanfɛ cogo min dɛ, Ala kelebagaciya kɛbagaw bɛ sanfɛ tigi. Hali cɛlasigi la, n'i ye tawhiditigi, ne ma ko Ala t'i lajarabi dɛ. Musiriku mana kɔgɔ cogo cogo ka bila sanfɛ, Ala bɛ tila k'a bila duguma k'i bila sanfɛ. O kɛcogo tɛ danfɛn bolo bi. Ee, muso ta ye wasa dan ye. N cɛ bɛ siran ɲɛ, n cɛ bɛ n bonya. I ka jamalenya t'o si ma, i ka kafalenya t'o si ma, i ka sabalibaliya t'o si ma. I ka cɛ bonya n'i ka majigin n'i ka tawhidi de b'o si ma. Walahi, n'i siranna Ala ɲɛ ka kɛ tawhiditigi ye, k'i cɛ bonya ka sabali, cɛ bɛ siri ɲɛ. A ti komi anw bɛ siran ɲɛ min ɲini o, f'a ka siran ɲɛ de. Ɔhɔn, afirikɛ muso b'o de fɔ, mɔgɔ cɛ kan ka siran ɲɛ, o ye halaki y'i ma dɛ. I ka farinya kojugu. Cɛ dɔ mana muso natɔ, bɛ yɛrɛ yɛrɛ komi kuran b'u la. N ko barika b'e la tugun, e m'i denw faga. E den bɛ kuma cɛ jumɛn cɛ la? A e cɛ natɔ, cɛ ma na e natɔ ye kaba, i b'a fɔ k'a ye wara natɔ ye. Kama sɔrɔ mɔgɔ muso y'i terimuso de ye, i kɔnɔfɔɲɔgɔn don, i ba don, i terimuso don. N'e ye muso ye dɔrɔn, i hakili kan ka sigi. Ni dɔw y'u muso, i b'a fɔ ko kuran b'u la. N ko ni telefɔni sonné na, a jo b'o cɛ dɔw fana na koyi. Ni telefɔni sonné na ka ban, welebali yen fɛ, welebali mana weleli kɛ, i furumuso tɛ, foyi tɛ, a bɛ muso ɲɛda la, a bɛ yɛrɛ yɛrɛ. E tɛ se kojugu la k'e bɛ kojugu kɛ. Muso bɛ se ka dɔw minɛ ten, o b'i ɲɛ kun ten, k'e bɛ ka mun de kɛ tan? Subhanallah. Takbir! Takbir! Suma takbir! Sako, sako Mariata! A dɔw bɛ se ka telefɔni di ten. Non, non, ne yɛrɛ t'a dɔn, a bɛ ne wele de, o y'a minɛ ne ye koyi. Allahu akbar! Allahu akbar! Takbir! Ni ni b'i cɛ bonya, a b'i bonya. Hali n'a t'i bonya, a bɛ n'i bonya. Bi muso in kɛra kabako ye du kɔnɔ, diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ sa ale de la. Allahu akbar! Ka na mɛlɛkɛnin bonya k'a kɛ ko ɲɛnabɔla ye, k'a kɛ kotigi ye, cɛ ni juru ka kɛ muso ye. Muso in bɛ so kɔnɔ meru meru la, tɔw t'a dɔn, mais sokɔnɔmɔgɔw b'a dɔn i ye min kɛ. I ye min kɛ, a kɛra Ala ɲɛna. Musow wa k'i bɔn, a y'a jateminɛ ninnu fila la sisan, jɔn gagnera? Tawhiditigi sufɛ selila, Ala ye sira ye. Jɔn jɔn bɔnɛna? Jɔn ta tiɲɛna? Jɔn ka ŋaniya juguya seginna a ma? Musuluku. Filankafo muso ka tila k'i den saba bɛɛ faga, jɔn y'i tɔɔrɔ? I yɛrɛ. Ala k'an kɛ Ala kelebaganciya dunke ye.